fo siri sifinw ka tungafɛta la I jango taali sira cɛjuguw fɛ o kɛra sigi dɔ kun ye min hakilina ɲuman bɔra organisation internationale de la migration na n'a baaraw nun donna an fɛ Segu lajɛ in kun ye ka fɛɛrɛ don denmisɛnninw kɔrɔ min b'a to u bɛ se ka hakilinaw ta ka baaradaw dayɛlɛ u yɛrɛ ye u sigiyɔrɔw la Dirisa Balo ale ye conseiller technique ye ministériso la min ka baara ɲɛsinen don baarakow ma. Bon, salon ni bɛna salon daminɛ salon bɛ I b'a jateminɛ fɔlɔ ka dɔn a bɛ kɛli occasion min kɔnɔna na salon ni a san fila filɛ na ni OIM ani agence italienne de coopération et développement bɛ ɲɔgɔn fɛ kun foyi t'a la an ka denmisɛnninw bɛ yan cogoya min b'u bali u ka doni cɛ tɛ ka taa se denmisɛnninw bɛ bala ka doni cɛ dɔn I yɛrɛ balima I bɛ bala ka tunune yan I taara taara yɔrɔ k'a taara immigration na I sigilen I ka so u b'a f'i ye k'a tora kɔgɔji la donc an tɛ se k'an sigi ka lajɛ ten. Seku Sangare min fana kun bɛ nin salon in kɛnɛ kan ale b'a jira k'a fɔ sifinw bɛ se ka tɔnɔba de bɔ nin lajɛw la ka sanga ni bilasiralikɛlaw ka hakilinaw ye. Ka gɛlɛya min bɛ sifinw kan bi o de ye baarako ye baarako gɛlɛya o ma dogo mɔgɔ si la bon OIM ye salon in kɛ parce que a jateminɛ na k'a fɔ baarako gɛlɛya fɛ denmisɛnw ka taama ka ca u ka tungafɛ ta ka ca parce que baara tɛ yen u yɛrɛ ka jateminɛ na ko baara tɛ yen donc ni dun y'a jateminɛ k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ ko baara tɛ yen opportunitéw bɛ yen an bɛ jamana min kɔnɔ baara opportunitéw bɛ yen projets bɛ yen minnu bɛ opportunitéw di mɔgɔw ma. Nafaba de bɛ nin lajɛ la sabu a n'a to sifinw ka to u sigiyɔrɔw la ni ka u hakiliw jagabɔ ka baaradaw dayɛlɛ u yɛrɛ ye. Amadu Tarawele ale ye secrétaire administratif ye OIF la Segu. Kɛn yɛrɛ ye baara gouvernement malien yɛrɛ y'o don bala Mali kɔnɔ yan walasa an bɛɛ bɛ se ka bolominɛra sɔrɔ an yɛrɛ ye donc Segu ni Kayi de ye nin programme bénéficier pour l'instant ni nin OIM ka nin baara bolodalen in na donc nafa mun b'a la nafa in kɔni tɛ se ka fɔ ka ban puisque an bɛ ka dege jɛgɛ minɛ cogo de la sisan ni yɛrɛ degera jɛgɛ minɛ la mɔgɔ t'o tɔ fɔ I yɛrɛ ɲɛna ni mɔgɔ minnu ye entrepreneuriat ɲɛ sɔrɔ olu mɔgɔ foyi tɛ saratalaw la sisan saratalaw yɛrɛ de bɛ taa olu nɔfɛ. Nin sifinnaka in fana ka fɔ la ale nisɔndiyalen dalen don a la k'a fɔ sigi in kɔfɛ u na tɔnɔbɔliw kɛ ani u na somasamaw sɔrɔ min bɛ kɛ siniɲɛsigi u bolo. Hashim Kulibali. Bon vraiment bi salon in an nisɔndiyara kosɛbɛ parce que déjà an ye fɛn dɔ ye min y'an nimisi wasa parce que min ka gɛlɛ o de ye ka repère ou bien ka exemple dɔ ye an ye jeune entrepreneur dɔw ye déjà minnu réussira et puis an y'a ye k'a fɔ fana structure bɛ yen structure minnu n'u bɛ jeunes dɛmɛ entrepreneuriat sira kan ka taa se projet caman ma an y'o rencontré u ye fɛn minnu fɔ an y'a dɔn k'a fɔ ni nin sira ninnu ni an ye ninnu minɛ an b'a dɔn caman bɛ bɔ vraiment jeunes b'u kɔ dali min kɛ kɔgɔji la caman bɛ b'o la. Ni salon régional de l'emploi tako filanan ye min donna an fɛ Segu a na to sen na fo nin kalo tile 11 ɲinɛn ta bɛ hukumu min kɔnɔna la o de ye sifinw sen donni u yɛrɛ ka sɔrɔw la min b'a to tungafɛta sira cɛjugu fɛ o bɛ se ka dabila. Jeni Albert, VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Segu.